mɔgɔ ye cogo bɛɛ i ka batigɛ sara nɔgɔya walasa ka dɔ fara aw ka sara dawla ani sanga kan Falilou Couture chez Thiamé Frères bɛ aw ka bila la ka fara atelier de couture haut de gamme kan Falilou boutique filɛ aw sago ani aw donko bɛɛ bɛ sɔrɔ yan wa sugulataga bɔraw ma bazin sugu bɛɛ tissu borodew fo ka taa se prêt-à-porter ma cɛta ani musota fugulɔn sanbara parfum machetu wuslon ani masiri sugu wɛrɛw. Dit à faux, le débat du soir, interactif. Nous sommes mardi 19 novembre 2023. Nous sommes très heureux de vous accueillir dans votre émission du Le Débat du Soir de Djoliba TV News en synchronisation avec les stations FM de Bebako, celle de Sigasso, mais aussi Ségou, mais également sur des plateformes, les pages digitales de Djoliba FM et de Djoliba TV News. Bienvenue ainsi dans cette émission dont voici le thème, réconciliation des Maliens, état des lieux. Nous savons que la crise que nous avons traversée, il y a quand même une réconciliation pour beaucoup de Maliens qui tarde en tout cas à se concrétiser. Il y a même un ministère, en tout cas désigné pour la cause de la réconciliation. Alors, qu'est-ce que vous pensez de cette réconciliation aujourd'hui? Voilà, c'est la thématique du jour. C'est donc sur ce sujet que nous allons nous entretenir à partir du téléphone le 65 65 50 50. Et comme vous savez, cette émission, c'est les deux langues, le français et le bamanakan. Djoliba frère Ibrahim na melekala malekono animal koka munu sorona nan sanina anga Djoliba javarna so bela jelinga fokata sera so ka damne bamako siga so kan sigu ambi aw foka wala mandon nu refene me kan suini sanna anga bolo so bela jelinga page Facebook YouTube ambi fulin tanondi aw bela jelima ka fona ko aw dangana kana beni aw ka jamanga mandi no talike bi trata do décembre ko le temps ani kononton samba flag ani mugan ani saba ka beni malien ka faranga ɲɔgɔn na ko ko réconciliation amba don ko ay gɛlɛya sɔrɔ depuis 2012 fo kana bila bila o kɔfɛ aywa anya yini ko an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ka kɛ cɛ kelen dun ni muso kelen dun ye an b'a ye k'a fɔ ko ministre so yɛrɛ sigilen don o hukumu kɔnɔna la yalasa ka malien don da kelen fɛ ni mo bo da kelen fɛ maa caman ka hakilina la bi k'a fɔ ko o laɲini in kɔni ma se ka sira ba sɔrɔ aw minnu b'an lamɛn n'aw bɛ k'an lamɛn ni sɛgɛn na Djoliba bɔlɔlɔsiraw ni réseau siraw bɛɛ lajɛlen kan aw ka état ye jumɛn ye ka bɛn ni maliyɛnw ka réconciliation n'o tali ka an ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka furugu ma an ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'o bɔ yen nɔ ayiwa an ka kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen ko cɛ kelen den ni muso kelen den o de kɔni ye kumakun ye ɲɛmɔgɔ somɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ an ye kumakun min sɔrɔ ni k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma ni faamuyali sɔrɔ la a y'an wele ni k'an bilasira maa fɔlɔ ko ye sira sɔrɔ nin waati in na nous la bonsoir allo Eta saya Usman. Kudi basi segu kaula. Allahumma min ya rabbi. Uye fulamne. Technicien bela jeli kulubila. Ko bita de kumaka. Nawo fembe talike réconciliation ngono ngoni. Awo yala bi abela halaju mengono ere bulo. Bon, ne ka tanu chogola. An yɛrɛ na ko bi k'a fɔ ko an bɛ sigi ka bɛn kuma fɔ o taara ka dankɛ o taara ka dankɛ taara ka dankɛ e cogo di o de bɛ kuma diya i b'a dɔn adamaden Umar i t'a dɔn di diya fo ni ɲigoya ni tiɲɛ an ye bɛn ɲini cogo bɛɛ la an ka maliyɛn dama don yala minnu hakili ɲagamina laban de cerveau kɛra minnu na yala ils peuvent retourner à la raison ani accord de Ouaga awɔ accord d'Alger accord de Bamako o bɛɛ la a kuma fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ min fɔra k'u ka marifa bila ma sɔn k'a bila se Traoré ma o bɛɛ la an y'an sɛnsɛn min kan an hakili la k'u bɛna hakili sɔrɔ awɔ sisan tasuma bilaliw tɛgɛ awɔ n'an ye bɛn kuma fɔ dɔrɔn an y'an yɛrɛ janfa sɛbɛ la bɛn an ni jɔn ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ sa ye bɛn a bɛɛ ka fisa bɛn kuma kɔni ye awɔ ne ko n ko bɛn yala an ni jɔn ni ɲɔgɔn cɛ an ni kɔrɔnfɛmɔgɔ minnu hakili carinen don nin wagati in na ou bien an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ale tile b'i bolo ninnu ni centre bɛɛ lajɛlen i b'a dɔn kɛlɛ saba de bɛ jamana in na kɛlɛ saba a fɔlɔ ye jumɛn a fɔlɔ ye min ye minnu ko olu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u ma sɔn Mali ko yɛrɛ de ye tewu ko Mali yɛrɛ de ka tila
o desele awo o y'a kɛ bɛn kuma ye a filanan awo ko ye olu kɔni tant que olu kɔni balolen don a kuma fɔli man ɲi mais k'a ka fɔ de kuma don u t'i jɛ n'a ye fɛ ko wolofin de b'u mara c'est là o bɛ yen d'accord u desele de bi sɔn a sabanan ye min ye o kɔni bɛ Bamakɔ yɛrɛ de o de a tiɲɛna an bolo minnu b'a fɛ k'a dilan an t'a sɔrɔ k'a tɔgɔ duman sɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma ko les politiques non parce que n'a fɔra politique dɔrɔn bɛɛ tɛ gosi ni bere kelen ye dɔw de bɛ yen tant que olu kɔni tɛ a duman yɔrɔ la awɔ tant que u tɛgɛ tɛ di baara la ayi olu kɔni o dɛsɛlen de bɛ sɔn u t'a ɲɛlen fɛ voilà u t'a ɲɛnen fɛ o ye Bamakɔ ye donc sisan ko in bɛ yɔrɔ min na nin waati in na tiɲɛ la gɛlɛya bɛ yen maa ti maa sɔrɔ a la dɛ mais tasuma mana kala cogo o cogo a laban ye bugurijɛ ye o ye tiɲɛ n'an ka faamaw sɔnna ka tugu ni maa o maa ye k'an ka bɛn ko réconciliation olu yɛrɛ de nɛgɛ dɛ u ma mɔgɔ nɛgɛ dɛ olu yɛrɛ de nɛgɛ donc e yɛrɛ fɛ solution t'o sabatili la kɛ han n ko e yɛrɛ fɛ solution t'a la solution t'a la a solution bɛ taa sɔrɔ waati o waati o de ye ni a bɛɛ lajɛlen sera ka ɲɛ minɛ awɔ o ye mun ye ka marifa bila o ye marifa tɛ minnu bolo minnu ta ye kuma ye u k'u datugu baasi tɛ a minnu fana bɛ dibi la u ka bɔ yeelen na n'Ala ka jɛn ye n'o kɛra waati min na an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ sigi ka kuma o de bɛ kɛ waati min na i b'a sɛbɛn en rouge an bɛ taa san 5 kɔnɔna jusqu'en 2028 baasi tɛ o tuma maliyɛn bɛɛ bɛna tiɲɛ fɔ tile bɛ kungo a faamuyana o tuma an b'a fɔ les hommes vont les mal rester vérité absolue Ousmane Umar les hommes vont les mal rester le temps c'est le meilleur juge ta saye bɛɛ n'i ka tiɲɛ don ni ye tiɲɛ ala ka dɔ wɛrɛ yira an na Allahumma min Ousmane Yatasayi an ka cɛkɔrɔba dɔw kan wele ka bɔ Segu ale sɔnna ka dɔw ka hakilinata di ka bɛn ni bɛn n'an bɛ mun kɔfɔ bi maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kɛ cɛ kelen ni muso kelen denw ye kuma wɛrɛ bɛ yen nɔ nin wagati in na Anoula bonsoir allo kɔrɔ oui Anoula bonsoir a bɛ cogo di oui n bɛ Ala fo ka barikada e yɛrɛ dun Araskebe dɔgɔ farin ko bɛ cogo jumɛn Araskebe kɔrɔ a bɛ cogo di ko basi la n bɛ Ala fo ka barikada e yɛrɛ dun ye dɔgɔnin farin denbaya bɛ di bɛɛ ka kɛnɛ alhamdulilayi ne lamɛnni kɛ don o don siga tɛ nin kuma in na dɔgɔ mais n ka kuma de ma ca kosɛbɛ wallahi n b'o kalama dɔgɔ mais comme bi kuma bɛ min kan awɔ o de ye ko malidenw ka fara ɲɔgɔn kan ko o lahala bɛ cogo di bi o ye tiɲɛ kɔrɔ a bɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan de wa an bɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan de dɔgɔ mais munna ni maa min y'a ka miirina di n'o ma taa maa wɛrɛ ka jini sira fɛ o b'o kɛ fasoden jugu ye kɔrɔ Mali y'an bɛɛ de ta ye siga tɛ nin kuma in na koyi e tɛ ne ni maliyɛn cɛ o ayi ne tɛ ni maliyɛn cɛ o foyi de yɛlɛ maa min tulo an kana ne tɛ ni maliyɛn cɛ o tɛ ne ni maliyɛn cɛ tiɲɛ don duden bɛɛ miirina tɛ se ka kɛ kelen du jɔli ko kan munna réunion de famille bɛ kɛ dutigi bɛ sigi awɔ dudenw bɛ sigi ko bɛɛ k'a ta fɔ yɔrɔ min na bɛ fɔ ko bɛɛ k'a ta fɔ n ko kɔrɔ ko bɛɛ ka miirina tɛ kelen ye nin ye tiɲɛ du kelen kɔnɔ an ka miirina bɛ kɛ kelen ye fo an ka sigi k'a fɔ mais jamana kɔnɔ an ka miirina tɛ kɛ kelen ye wa mais munna ni e y'i ta fɔ ni o ma kɛ mɔgɔ tɔw miirina ye ko e ye fasoden jugu ye a ma nɔgɔ fasoden jugu fasoden ɲuman e ko k'an ka bɛn e kɛɲɛ boli ɲɔgɔn ma donc e yɛrɛ fɛ du fait que tant que an bɛ nin waleya ninnu kan tant que nin discours modèle b'an da kɔnɔ donc bɛn ka fɔ in sigi ka fɔ in a tɛ se ka sabati an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de tant que n'an ma sɔn ɲɔgɔn ka miirina ma mais ala min ye diɲɛ da bɛɛ ma sɔn ala ye o mais munna bɛ fɛ bɛɛ ka fɛn kelen fɔ mais est ce que bi Araskebe est ce que du fait que bi maliyɛn dɔw ka hakilina ko dɔ ye maliyɛn jugu ye dɔ ye maliyɛn ɲuman ye est ce que o tɛ hakilina ko ye est ce que bi an bɛ démocratie fanga min kɔnɔ est ce que olu y'a faamuya ten n m'a faamuya n ko maliyɛn minnu ka hakilinaw bɛ tali kɛ ko n'i ye hakilina jugu fɔ jamana kɔnɔna la
k'i ye fasoden jugu ye est-ce que olu ye démocratie fanga mun na bɛ mun kɔnɔ est-ce que olu y'a tacogo faamuya ayi parce que problème ye min ye kɔrɔ c'est-à-dire mɔgɔ ka yeta tɛ kelen ye o ni e bolo k'a ka ɲi awɔ ni ne bolo k'a man ɲi kana fɔ dɔrɔn ko ne y'o k'a mɛn ko bɛ digi e la mais i bɛ ne lamɛn fɔlɔ de munna ne ko n k'a man ɲi i ka dalilu b'i bolo donc n'an bɛ fɛ an ka bɛn an ka sɔn ɲɔgɔn ta ma hali n'an ma sɔn ɲɔgɔn ta ma an ka ɲɔgɔn lamɛn mais n'an ma ɲɔgɔn lamɛn juma o juma an taa seli misiri la an bɛ ala wele dimanche an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ église la tiɲɛ don ka isa wele ka marema wele bɛn ti la f'an ka sɔn ka ɲɔgɔn lamɛn de kɔrɔ nin ye tiɲɛ o de tun ye ne ka folikan bi ni diyara n ye merci Alaskebe an b'i fo ni k'i waleɲuman dɔn un rebelle était rebelle il peut être souvent incompris mais hakilina ye min ye a b'o fɔ diɲɛma ɲɛna an b'i dɔgɔnin fo n'a yɛrɛ bɛ tali kɛ Actuel Media patron kan majigi b'a la an bɛ lajɛlen si jan ni kɛnɛya ala ka di Alaskebe ma maa wɛrɛ bɛ yen nɔ on nous la bonsoir bonsoir Mor Traoré Alhaji Vieux Sidibé k'i fo n b'i yɛrɛ fo ni k'i waleɲuman dɔn k'an ka cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen tulo b'i la ka n balimamuso fo nin wagati la Faransi Kawoyi Kamara k'a y'i ka foli mɛn a y'i fo ko ka foli f'i ɲɛna bi wula n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko n b'a fɔ kosɛbɛ k'an ka cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen fo Yatafa ye tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen tulo b'i la Umar k'an kɛ bɛn depuis bi tɛ n degera k'a f'i a bɛ ni ka un na san kelen bɔ n ko bɛn ko kuma ne t'a la non degera k'a f'i ye n ko ne t'a la bi n t'a la sini ka da mun kan Vieux Sidibé parce que mɔgɔw ka vision tɛ kelen ye n ko hali auditeur dama minnu bɛ radio na yan nɔ n ko anw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan a maa tɛ yen min bɛ se k'an fara ɲɔgɔn kan a maa tɛ yen i y'a faamuya awɔ parce que munna an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ fanga mɔgɔ la o bɛ auditeur la a bɛ auditrice la a b'an bɛɛ lajɛlen de la dɔ ka hakilina mun ye fanga bɛ ne bolo n t'a fɛ k'a bila dɔ fana n bolo awɔ min bɛ ka kɛ bi n t'a la ka n ta sɔrɔ n bɛ kɛlɛ kɛ dɔ fana n bolo Mali yɛrɛ kɛ ɲa an bɛ k'an ta sɔrɔ o de ka di ale ye fo ka ni mɔgɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan Umaru awɔ o ka gabakuru de kɛ ka tile bɔ yen quoi donc o b'a yira k'a fɔ ko hakilinaw tɛ kelen ye cogoya min na an tɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya si la fɛnɛ fo ka dunya n degera k'a f'i ye yan nɔ c'est pas la première fois n y'a f'i ye a ka ca ni san kelen ye o et puis mɔgɔ bɛ yen nɔ ne t'a ɲini ni wulu kɛ fara ɲɔgɔn kan wa ne t'a ɲini wulu yɛrɛ kɛ fara n kan n t'a ɲini ka fara wulu kan yɛrɛ non n bɛ ne y'o f'i ye a ka ca ni san joli joli ye sa ministre min sigilen don ko ka ministre de réconciliation colonel major Ismaël Wage awɔ yɛrɛnɛgɛnkan don quoi a tɛ se ka kɛ waati ni bɛɛ k'i miiri a la parce que mɔgɔw tɛmɛna an ɲɛ jamana marabagaw tɛmɛna an ɲɛ minnu tun bɛ kodɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan hali Modibo Keyita ma se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan Musa Tarawele ma se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wa o mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se ka mɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a maa tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn ni i bɛ mara de la awɔ i b'i jilaja maraden fanba 95% bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na awɔ Umaru i b'o fɛɛrɛ de tigɛ o tiɲɛ et puis Umaru n bɛna kuma dɔ f'i ye an fana ka diɲɛ n'o kuma ye o tiɲɛ de ye quoi Umaru a fɔ ko fasoden jugu tɛ yen nɔ o kuma o fana tɛ tiɲɛ dɛ o bɛ kɛ n b'o fɔ n terikɛ in na n terikɛ tulo bɛ mankan na Alaskebe a tulo bɛ mankan na o fasoden jugu bɛ yen dɛ Umaru fasoden jugu jɔn de ye mɔgɔ minnu bɛ fanga la bi awɔ k'an ka jamana wari n'i y'a suɲa k'a ta k'a k'i sago ye e ye fasoden ɲuman ye wa maa mun ye marifa ta jamana kama e bɛ wulu ni malidenya kɛ wa Umaru mais wulu ye fasoden ɲuman ye wa Umaru wulu ye fasoden ɲuman ye wa mɔgɔ minnu ye marifa ta jamana kama minnu bɛ jamana ka hakɛ ta minnu bɛ jamana ka hakɛ puruti awɔ minnu bɛ jamanadenw ka hakɛ puruti Umaru o tigi fasoden ɲuman ye wa a ma nɔgɔn nka Vieux Sidibé est-ce que fasoden juguya in ani fasoden ɲumanya in a tɛ dépend i bɛ lahalaya mun kɔnɔ wa i bɛ lahalaya mun kɔnɔ wa parce que n'i y'a ta k'a lajɛ kunungo dɔw tun bɛ fanga kɔnɔ u ye fanga k'u sago ye maa minnu tun bɛ ka fanga critiquer o donni kama
olu bolo ko ye fasoden jugu ye bi ko falenna an bɛ se k'a fɔ ko kɔfɛmɔgɔw kɛra ɲɛfɛmɔgɔw ye bi kɔfɛmɔgɔw fana bɛ ka ɲɛfɛmɔgɔw fana jalaki k'olu fana ye fasoden jugu ye bi est ce que a tɛ tali kɛ lahala yɛrɛ i bɛ lahala min kɔnɔ olu tɛ fasoden juguya ni fasoden ɲuman yɛrɛ pepere latigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. n bɛ fili dɔw kuma ma parce que yɔrɔ jumɛn na fasoden jugu ko kuma ni fasoden ɲuman ko kuma a ma tɛmɛ depuis Modibo Keyita bɛ yen a kuma bɛ yen mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se k'o bali parce que Modibo Keyita yɛrɛ ko fasoden jugu bɛ ko fasoden ɲuman bɛ yen o fɔra an bɛ ka référence ale min yɛrɛ o mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'a m'o kuma fɔ quoi an bɔra yan nɔ ka taa Faransi kɛlɛ la i bɛ ka bɔ an minɛ k'an ye fasoden jugu ye mais an m'o kun o don wa tuma i b'a dɔn min problème ye wa n'a ka di mɔgɔ min ye k'i k'a fɔ ne Sidibe ma ko ne de Sidibe k'e ɲɔgɔn fasoden jugu tɛ yen o bi n'a ye ne tɛ fasoden jugu ye k'i k'a kuma fɔ a tɛ foyi siga ne la siga tɛ kuma in na mais ne fana t'a dɔn n'i tɛ fasoden jugu ye n t'a dɔn a kuma bɛ digira kun min fana na quoi nka Vieux Sidibe ka jamana lahalayaw lajɛ e ka a lajɛ majɛ min bɛ jamana taacogow la e ka bɔ k'olu fana fɔ k'a sɔrɔ i ma bin mɔgɔ kan i ma nkalon da mɔgɔ la est ce que o b'i kɛ fasoden jugu ye wa Umaru k'i kɛ fasoden jugu ye n'o de ko i bɛ ka wagati jamana lahana tun bɛ an ma bɔ k'a dénoncer yan i bɛ ka fɔ k'an ye fasoden jugu ye yan yala a digira ne la wa parce que ne b'a dɔn ne tɛ fasoden jugu ye n'a dara ka don fɔ bi mɔgɔ minnu bɛ k'a kuma fɔ dɛ n'a fɛ k'a fɔ de n'a fɔra e ma k'i ye fasoden jugu ye an ka di tɛ fasoden jugu kana kuma la yɛrɛ baasi tɛ ne ye jaji k'anw ɲɛ k'an ye fasoden jugu ye mais ne b'a kuma lamɛn yɛrɛ baasi tɛ parce que ne b'a dɔn n bɛ min kan o tiɲɛ de quoi bi ni min fana ko k'i ye fasoden jugu ye i k'i ma kun parce que sumanikɛ fɛn tɛ k'a fɔ ko nin de ye fasoden ɲuman ye d'accord k'a fɔ ko nin de ye fasoden ɲuman n'a tigi y'a f'i ma i b'a a tigi i b'a sɔrɔ e ka fasoden ɲuman yɛrɛ b'ale ta ɲɛ d'accord mais n'i y'a digi i yɛrɛ la dɔrɔn o kɔrɔ b'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ i b'a la de baasi tɛ n'o tɛ n'a jɛra a fɔ ne ma a tɛ foyi de kɛ ne la ok Sidibe merci an b'i fo ni k'i waleɲuman dɔn ne kun ye Vieux Sidibe wasola ambassadeur an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Joliba TV sanfɛ Joliba kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn ni bi tarata donya ye n'o bɛnna ni 10 décembre kalo tile 19 sanba 2023 kuma kun bɛ tali kɛ bi an ka bɛn ɲɔgɔn ka bɛn ka ɲɔgɔn funu kun ɲɔgɔn kɔrɔ maa wɛrɛ fana sira sɔrɔ sanga na ye dayɛlɛ ka don anu la bonsoir allo ça va kodi basi nɔ u ka kɛnɛ e yɛrɛ dun allo alhamdulilayi Saka allo ne fa allo oui d'accord Isufu Sangare an bɛ taa ɲɛfɛ an balimakɛ ka nɛgɛjuru sira kuma basigi an bɛ a fo ni ka waleɲuman dɔn ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ kɔnɔna la minnu bɛ kɛnɛmana la nɛgɛjuru sira ko fɔlɔ ye 1 65 don 65 50 anu la bonsoir allo grand Umaru oui Bobo Lasi denbaya don kodi basi la mi fo kosɛbɛ a diyara n ye an b'i yɛrɛ fo ni k'i waleɲuman dɔn ka Joliba TV musoba n'a cɛba bɛɛ lajɛlen fo baasi tɛ bɛɛ lajɛlen fo laminɛ bisimila baasi foyi tɛ denbaya la ala kana baasi kɛ ami n denkɛ ni Vieux bɔra kuma la n b'a fɔ kosɛbɛ a ka kuma la a ye foli laminɛ ko an ka taa sigikafɔ la walasa bɛn ka kɛ wa bon an m'a fɔ an ka taa sigikafɔ la an ko yala bɛn bɛ lahala jumɛn kɔnɔ bi an fɛ yen parce que an b'a ye minisiri sigilen don an ka jamana kɔnɔ mun bɛ bɛn in kɔfɔ yala e yɛrɛ fɛ bɛn mun n'an b'a ɲini a bɛ lahala jumɛn kɔnɔ bi est ce que minisiri so in a bɛ ka baara jumɛn kɛ baara in bɛ ka sabati wa yala majɛ jumɛn b'a la an bɛ bɛn cogo di n'an ma sigikafɔ kɛ Umaru bamanankan min de don o de don Umaru an ka tɛmɛ joona a fɔra k'an ni ma dɔw ka don da fɛ fo ka dugu kelen meleke ne Bobo Lasi ani ɲɔgɔnna caman an tɛ don da fɛ Umaru mɔgɔ bɛ don da fɛ cogoya jumɛn de la condition fila de tɛ wa condition fila condition fila de don a condition fila ye jumɛn o condition fɔlɔ ye min ye n'an ni diɲɛmɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na waati min an maliyɛndenw an ka don da kelen de fɛ mais waati kelen na mɔgɔ dɔw bɛ k'a fɔ k'an bɛ ka diɲɛ kɛlɛ an y'o kɔrɔbɛ kɛrɛfɛ k'o bɔ o kɔrɔbɛ kɛrɛfɛ o an balimaw n'o fɛn ninnu bɛɛ la awɔ olu maa kelen k'a fɔ ko an n'olu ka sigikafɔ kɛ fo diɲɛ wuli an bɛ taa k'olu to yen a y'a fɔlɔ ye n'o tɛmɛna ka bɔ i fana ko misaliya la mɔgɔ min bɛ marifa ta a faso kama awɔ
yala est-ce que anu misaliya anu olu fana tɛ se ka sigi ka fɔ kɛ est-ce que fɛn dama dama fana bɛ don an kunkolo la est-ce que gɛlɛya bɛ se k'a to k'i bɛ faso ta marifa kama i faso kama wa mɔri gɛlɛya t'e kan wa ne bubɔ la si ma an ka cɛ dɔ bɔra anw fana ka yɔrɔ mun ye mari ko kɛlɛ kɛ dɔ bɔra yen gouvernement ka foyi ma se an ka yɔrɔ la mais est-ce que an ye marifa ta a faso kama wa donc ko ninnu de tɛ tiɲɛ ye quoi k'a fɔ ko gɛlɛya de b'a to mɔgɔ bɛ marifa ta i faso kama o kuma tɛ tiɲɛ ye o ye jogo juguya de mɔri mais Blasi ni e y'o fɔ est-ce que o tɛ fili kuma ye sabula an b'a ye Mali la mɔgɔw ye marifa ta mɔgɔw yɛrɛ jamana in buruja an y'olu bila an ka gouvernement kɔnɔ hawa hali sini a dɔw bɛ jamana in fɛn bɛ tali kɛ yɔrɔbaw la hali bibi in na n y'o faamu sisan o bɛɛ kɛra ka tɛmɛ o tun ye nanbara ko de ye a fɔra ko ni nanbara ye dugu o dugu jɔ ko fɛn dɔ bɛna ci wa aw b'a fɔ a ka zana na n tɛ nin dɔn bɔbɔ zana na mais n'i ko ko ye nanbara ye o b'a yira k'a fɔ ko transition fana ye nanbara ye ka sabu transition fanga yɛrɛ kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw ye jamana in buruja mɔgɔw ye jamana in lajaba mais olu bɛ halisa jamana jɔyɔrɔbaw la bi hali bi o donc vraiment pour que an ka bilasirali kɛ an bɛ mun fɔ anw man ye waati min ni an ni diɲɛ bɛ ɲɔgɔn na i kɛra politiki mɔgɔ ye o i kɛra maaden gansan ye o i kɛra société civile ye o hali i ka foyi foyi tɛ an n'a sɔrɔ i m'i ka kalan kɛ ni gouvernement ma jɔ n'e ka kalan ye i kana bila faso la donc o kɔni ye ne bɔgɔ la si ka bilasira mais maliden jugu ani maliden ɲuman o bɛɛ tɛ mɔri baasi tɛ an ko tiɲɛ fɔ dɛ o ti ka an ti ka mɔgɔ nɛni o d'accord waati min an bɛ ka minisiman gɛn o a ma fɔ ko ni minisiman taara ko minisiman ma deli ka taa yɔrɔ ci ko n'u taara ni san 50 ma dafa wa san joli k'u ma deli ka taa yɔrɔ ci ni san 50 ma dafa ko o tɛ se ka taa quoi an ko k'o ti an faso jamana u bɛ taa bi u bɛ taa sini d'accord waati min an fana y'an kɔ da faransi kɔ la o awɔ nka kelen mun bɛ k'a fɔ k'an bɛ ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ k'an bɛ ka faransi kɛlɛ ko faransi t'an ka problème ye yala anw de tun ti ko kalama ou bien olu maa kelen de tun ti ko kalama mɔri an tun ye ko in sen k'a se vraiment an bɛ mun fɔ mɔgɔ ye an ti baga politiki mɔgɔw ma koyi an kɔrɔw b'a la an dɔgɔninw b'a la an balakaw b'a la donc a fɔra mun ye k'u k'a ta maliyɛnw ka dabada fɛ misaliya la waati min an bɛ ka irisiw wele mɔgɔ dɔw fana sɔrɔla k'a fɔ ko ka bolo bɔ dɔw bolo ka don bolo wɛrɛ bolo k'o ti ko ye yala n'an tun tora faransi bolo est-ce que an tun bɛ se ka Kigali yɛrɛ libéré kuma tɛ an k'a fɔ ko an b'an yɛrɛ sɔrɔ wa d'accord Lasi a bɛ n'a fɔ i bɛ ka bɔ an ka kumakan kɔnɔna la an b'i ka kɔrɔfɔ sigi yan nɔ ka bɔ kuma la sabula i bɛ ka bɔ kumakan kɔnɔna la awɔ wala vraiment an bɛ mun f'u ye u ka sabali quoi u kana to ka n'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ an ni Dieu Sylvain y'a fɔ cogo min an y'a sɔrɔ kuma dɔ la an tɛ hakilina kelen na d'accord nka nin yɔrɔnin na an ni Dieu Sylvain ninnu an ni maa dɔw ti fara ɲɔgɔn fo ka dugukolo mirigi baasi tɛ ala ka hakili ɲuman di ami ami merci bɔgɔ Lasi an b'i fo ni waliɲuman dɔn ka ɲɛmakɔrɔkaw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na joliba sanfɛ nɛgɛjuru sira ye 65 65 50 maliyɛn minnu bɛ kɔ kan aw fana bonya bɛ kuma la ayiwa a bɛ se ka n wele nɛgɛjuru sira fɛ 22 63 65 50 n'o yɛrɛ gɛlɛyala aw ma an ka bɔlɔlɔsiraw bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka bila la ni aw ye bataki sɔrɔ k'a ci aw ma a ka ca ala fɛ n'a ye wagatinin kunkurunin sɔrɔ an n'an da dɔ la ni ka diɲɛ malaba kalama ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na an y'o de fɔ réconciliation des Maliens état de lieu quelqu'un au bout du fil allô là bonsoir allô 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 Anoula allô oui ça va Omar oui ni fama a kɛra fama ye kodi basi yen nɔ oui Madu Jara dɔ Kayi Jarakɛ Kayikaw don kodi basi la non basi foyi tɛ ne yɛrɛ dun n bɛ ala fo ka barikada alhamdulillah bisimila Jara an tulo b'e la oui bon aw ka fɛn bɛ réconciliation de kan awɔ Umaru réconciliation o ka nɔgɔn kojugu thème ka di kojugu a ka nɔgɔn a ka nɔgɔn kojugu mun y'a nɔgɔya voilà kiri bɛ jamanaden minnu ni état yɛrɛ cɛ u k'olu bila u ka hakɛw kɔnɔ n'o bɔra yen
faama minnu ye fantanw tɔɲɔ wala o kulu fana bila ko hakɛ kɔnɔ maintenant n'o fana bɔra yen maliyɛnw yɛrɛ ka baara ye min ye maliko la dɛ bɛɛ ka baara ka f'i ye bɛɛ ka bila i ka baara la an ka baara dɛ voilà u kana mɔgɔw de fisaya ni ɲɔgɔn ye quoi Umaru parce que n'i ye mɔgɔ dɔ fisaya ni dɔ ye injustice bɛ na o n'o dun kɛra mɔgɔ bɛ firisiri maintenant ni an ye réconciliation in fana kɛ politique kɔnɔ nkalon de don an ka kɛ tiɲɛ kɔnɔ tiɲɛ don voilà parce que ne y'i ka auditeur dɔw mankan mɛn awɔ ko fasoden jugu ni fasoden ɲuman Umaru fasoden jugu ye mɔgɔ min ye i b'o dɔn wa mɔgɔ min tɛ jamana yɛrɛ kunnafoniya dɔn quoi jamana bɛ lahala min kɔnɔ a to mɔgɔ min t'o dɔn quoi a mago tɛ information na jamana cira o jamana jɔra a mago t'a la o ye fasoden jugu dɔ ye e yɛrɛ bolo o de ye fasoden jugu ye maintenant mɔgɔ min tɛ impôt sara jamana ye mais Madu o fana ye fasoden jugu Madu n'i ko k'i bɛ maaw jalaki ni information dɔrɔn na sira ye n ko n'i ko bɛ maaw dɔw jalaki ni information dɔrɔn na sira ye n'i ko bɛ mɔgɔ jalaki ni mun n'i ko k'i bɛ mɔgɔ jalaki ni information dɔrɔn na sira ye ko bɛ mɔgɔ kɛ fasoden jugu ye parce que k'u ka sira tɛ jamana ka foyi la minnu bɛ togodaw la ni ka sɔrɔ ayiwa kunnafoni sɔrɔli ma nɔgɔ olu ma nka olu kɔni ko k'an ka taa an ka forow la an ka taa an ka ciw kɛ an ka taa an ka nagaw la est ce que maa bɛ se k'a fɔ k'a fɔ du fait que u t'u da don jamana ko la k'o ye fasoden jugu ye wa Umaru dugutigi t'u la wa a bɛ dugutigi sigikun ye mun ye dugu la mais ka dugu la ɲɛnamaya ka ayiwa gɛlɛya min bɛ dugu kɔnɔna la ka se ka fu sɔrɔ olu kow la sa kɛ o bɛ se ka taa ni kunnafoni tɛ Umaru o tɛ se ka taa ni kunnafoni tɛ Umaru an bɛ don min na ko bi légitimité ma di dugutigiw yɛrɛ ma o kɛra voilà maintenant n bɛ fɛ ka kuma yɛrɛ surunya ni min ye fɔ mɔgɔw ka bɔ mɔgɔko la Umaru n ye nin f'i ye i ka émission na siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ mɔgɔko dɛ voilà an ka kɛ Mali fɛ an ka bɔ mɔgɔw kɔ parce que mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ ni transition in kama transition y'a don tan transition y'a bɔ tan mɔgɔw k'o de dabila maliyɛn k'o dabila transition bɛ baara min na bi u yɛrɛ ka baara tɛ ko jamanadenw ka laɲini de don sɔrɔdasiw nana u ye kalo 9 kɛ u ma fɛn kɛ maintenant premier ministre nalen n'u ye fangaw ni fɛnw changer premier ministre y'a dɔn ale ye min fɔ boulevard kan a b'o baara la donc a b'an jamanadenw de ka ci la basi tɛ bon maintenant an ka continuer o pression in fɛ an ka mɔgɔko b'an dusukun na n'Ala ka diɲɛ ye n'an ma mɔgɔko b'an dusukun na 92 ka na an ye fɛn min kɛ an bɛ t'o sira kan dɛ Ala k'an kisi m'o ladilikan de di jamanaden bɛɛ ma Ala k'an kisi ni k'an tanga u ka bɔ sɔrɔdasiw kɔ u ka bɔ diinɛmɔgɔw kɔ u ka bɔ politikimɔgɔw kɔ u ka bɔ société civile kɔ an ka tugu Mali kɔ d'accord voilà an ka Mali de bila fɛn bɛɛ sanfɛ maintenant ni ninnu ye erreur min kɛ a bɛ f'u ɲɛna k'u ye nin erreur kɛ et puis mɔgɔw k'u muɲu kurantigɛ ninnu fɛn fɛn bɛ ka kɛ sisan mɔgɔw k'u muɲu a bɛɛ la Umaru parce que anw de y'a fɔ yan ko ni hali n'an bɛ seri min an bɛ seri min d'accord n'u b'o sira kan n k'u dɛmɛ o sira kan kɛ basi tɛ o fana ye kuma kun wɛrɛ ye an n'an da don la don nataw kɔnɔna la an kana bɔ kuma kun kɔnɔ Madu an b'i bila an bɛ maa wɛrɛ ta ni Ala ka diɲɛ ye d'accord mais ok maintenant Umaru n b'i fo merci Madu an bɛ Kayikaw bɛɛ lajɛlen fo Ala ka hɛrɛ ka n'aw ye Madu Jara k'an wele ka bɔ Kayi an b'i a fo ka barikada ka bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen bonya n'i ka hakilinata ye an y'o de fɔ maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila maa caman yɛrɛ fɛnɛ hakili caman ka Mama National fo Kayi bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni sangani na nɛgɛjuru halisa 65 don 65 50 maliyɛnw ka réconciliation n'u bɛ tali kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan yala bi a bɛ lahalaya jumɛn kan aw yɛrɛ bolo an b'a ye k'a fɔ ko minisiriso sigilen don an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni réconciliation yɛrɛ nasira ye nka maaw bɛ jateminɛ mun kɛ bi k'a fɔ ko ayiwa a bɛna fɔ ko furugufurugu caman bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ halisa donc o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ yen nɔ ko maa wɛrɛ sira sɔrɔ an la bonsoir d'accord Musa fɛn bɛ tali kɛ su sangare kan an bɛ taa ɲɛfɛ ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ka hakɛto ɲininkɛw bɛɛ lajɛlen ye n'i ye weleli kɛ i ka lamɛnnikɛla u bɛ filɛlikɛla i b'i mabɔ a la u bɛ da tugun pewu pewu n'o kɛra aw ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baro bɛ kɛ basigi kɔnɔna la sanga ni kunkurunin kɔnɔna la
k'a sɔrɔ gɛlɛyama b'a la k'ala deli hakili ɲuman ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛjuru halisa 65 don 65 50 50 ni maa minnu bɛ k'an su Joliba TV ni Joliba jɔbaraniso bɛɛ lajɛlen sanfɛ nin wagati in na kuma wɛrɛ bɛ yen nɔ anu la ok Isufu Sangare halisa gɛlɛya bɛ sira la an bɛ wulikajɔ kɛlaw bɛɛ lajɛlen fo an b'a dɔn a ma nɔgɔn sabula nɛgɛjuru in sɔrɔli ye kataba naani ye kuma dɔ la n'a nɔgɔyara fɛnɛ ayiwa an bɛ lajɛlen ala ka se ka sabati an ka se ka masala sanga ni kunkurunin kɔnɔna la kuma wɛrɛ bɛ yen nɔ anu la allo Joliba TV l'enfant de Sikoroni Abdoulaye Diallo ko bɛ cogo jumɛn kodi basi la alhamdulillah n bɛ ala fo ka barika da Abdoulaye a diyara n ye an b'i yɛrɛ fo ka Musa tɔgɔ saba fo i kɛrɛfɛ kosɛbɛ u ye foli laminɛ k'an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fo Alidu Atayɛri Mayiga ale Atayɛri kulo b'i la Umaru ka Ustaz Dukure fo ka Vieux Sidibe fo Ustaz Dukure ni Vieux Sidibe bɛɛ lajɛlen foli laminɛ Abdoulaye Diallo ka foli kuncɛ ni ne yɛrɛ ka présidente Fatumata Bantuli Ɲan ka Binta Ɲan fo ka Dawuda Kamara fo ka Ami Kɔ bɛɛ lajɛlen fo baasi tɛ bisimila Diallo an kulo b'i la bon ne kɔni ye min ye ka kuma in na o ye hakilinata fitinin mun ye o de ye bibi na k'a fɔ ko bɛn bɛ se ka sabati nin cogoya la a tɛ se ka sabati 100% nin cogoya la mun tɛ se ka bɛn sabati nin cogoya la cogoya jumɛn de bɛ min b'an bali ka taa bɛn sira fɛ Abdoulaye bon a bɛ tila fo sigiyɔrɔma caman na dɔɔni fɔ an ɲɛna parce que n'i ko ko an ka bɛn o kɔrɔ tɛ k'an ka bɛn bɛɛ kɛ dɔ kan quoi n'i ko k'an ka bɛn i bɛ jija i yɛrɛ ka kɛ bɛn ɲinibaga ni bɛn sabatibaga ye e de fɔlɔ bɛ ye quoi bon n'i y'a ta k'a lajɛ tɔɲɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jumɛn ko n'i y'a ta k'a lajɛ binkani ni tɔɲɔli ani setigiw b'u ka se yira fantanw kan yɔrɔ o yɔrɔ Allahu akibaru kiri tilennen tɛ yɔrɔ o yɔrɔ Umaru i tɛ se k'i sigi ni bɛn sabatilen ye et puis fo a ka faamuya fɛnɛ k'a fɔ ko réconciliation ministre min filɛ nin an kunna rapport min dilen don a ma vraiment ne tɛ k'a faamuya kosɛbɛ quoi cogo jumɛn parce que ale ɲɛsinnen don k'a kɛ i b'a fɔ ko nin bɛn kan ka ɲini tilebinfɛmɔgɔw ni kɔrɔnfɛmɔgɔw de cɛ n'i dun y'a ta k'a lajɛ bi bi in na kɛlɛw bɛ yan tilebin fɛ yan o ka jugu ni kɔrɔnfɛla ta ye ka na sigi a yɛrɛ Umaru n y'o de f'i ɲɛna sisan n ko mɔgɔ tɔɲɔlen o bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bil'i kunna k'o de bɛ kɛ sababu ye ka terrorisme balo k'a bange a bil'i kunna o de bɛ kɛ sababu ye ka binkani balo k'a bange parce que mɔgɔ jugu tɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye cogo si la Allahu akibaru wa mɔgɔ ɲuman fana tɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu ye cogo si la nin solution ye min ye ne bɛ min f'i ɲɛna dɔrɔn kiri de bɛ jɔ a jɔyɔrɔ la mɛnɛ jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ kɛ tilenbaga ye bi bi in na parce que ni aw ye kɔrɔnfɛmɔgɔw ni tilebinfɛmɔgɔw bɛɛ aw minnu bilala ko aw k'an ka hakɛw bɛɛ lajɛlen sabati k'anw ka hakɛw bɛɛ lajɛlen bila minɛ kelen kɔnɔ kelen ni aw ma kɛ o kɛbaga ye ni a y'a yira anw na ka kɛ b'a fɔ ko aw de ka wusa ni anw ye ka kɛ b'a fɔ ko niyɔrɔ foyi tɛ fantana yan niyɔrɔ foyi tɛ dɛsɛbagatɔla yan ni fɛn t'i kunna kɛnɛya e ni kɛnɛya mankan ni foyi tɛ e kunna e ni kalan ɲɛnama mankan wa ni fɛn tɛ e kunna ko mɔgɔ tɛ e kɛkɔrɔ bi bi in na i b'a ye dɔ de bɛ bɔ tile ka belebele fɛ ka na sɔrɔ e mɔkɛ ni mɔkɛ kɛ bɛ ka terrain min ɲini ka di i ma o de bɛ na pan k'a jɔ k'a fɔ ko ale ka sɛbɛnkura bɔ o terrain n'a ɲɔgɔnnaw la k'o y'ale ta ye bon nin n'a ɲɔgɔnna dama dama de bɛ jamana in kɔnɔ binkani na ni e nana fɔ ko e bɛ bɛn ko kuma fɔ ye ni e nana fɔ k'an ka kɛ kelen ye ni e nana fɔ ko an ka terrorisme kɛlɛ dabila an ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ ne bɛ yɛrɛ ɲininka mun na e bɛ mun bɛn ɲinina ne bɛ o ɲininkali de kɛ réconciliation ministre la parce que an y'a ka débat dɔw mɛn an y'a ka kumakan dɔw mɛn olu kumakan ninnu c'est pour sinankunw ma foyi faamu a la mun na réconciliation ministre ni justice ministre tɛ se ka ɲɔgɔn ye ka sigi ka kuma
mun de y'a to bibi na ni tilebi ta banna kɔrɔta bɛ wuli ok mun de y'a to bibi na ni kɔrɔta banna tilebi ta bɛ wuli Umara y'o de fɔ an ka muɲu o tɛ mɔgɔ min sigilen don dingɛso da la ye koyi donc o b'a yira k'a fɔ ko réconciliation fɔlɔ-fɔlɔ bɛ tali kɛ kiiri tigɛko ɲuman kan fɔlɔ kiiri tigɛko ɲuman ye fɔlɔ ye a filanan bɛ tali kɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka tilennenya filanan y'o ye ɲɛmɔgɔ ka tilennenya ka tile jamanaden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ sabula e yɛrɛ fɛ bɛn fɔlɔ-fɔlɔ kan ka boli de yɔrɔ Tamasikaw la yɛrɛ Umar ɲɛmɔgɔ ɲuman yɛrɛ tamasiyɛn o de ok mais Abdoulaye an b'a ye transition fanga in kɔnɔ maliyɛnw bɛ n'a fɔ ayiwa maa caman bɛ i yɛrɛ ɲininka bi sabula transition fanga in kɔnɔ n'i ye jateminɛw kɛ maaw fara-faralen don fo k'a fɔ fara-faralen don ten e la e bɛ se ka o bila minɛn jumɛn kɔnɔ parce que n'i ko k'i bɛ kuma bi fɛnɛ kuma kɛra baara ye sabula n'i ko i bɛna kuma maa dɔ bɛna fɔ k'a fɔ k'i bɛ transition juguya la ko de bɛ k'i bila ka kuma donc du fait que maaw bɛ ka bali bi ka kuma est ce que o fɛnɛ tɛ ngɔri dɔn an ka bɛn sabatili fɛnɛ na i ka kuma ye nin question in diyara n ye trop Umar dakuruɲɛ fila e bɔra ka min fɔ sisan dakuruɲɛ fila i bɔra ka kuma min fɔ sisan munna mɔgɔw da bɛ ka mɛn i b'o dɔn c'est pour cela k'i ma n ko ɲɛmɔgɔ ɲuman n'ale tilenna o de b'a to bɛn bɛ sabati kosɛbɛ munna mɔgɔw bɛ kuma n'i ye mɔgɔw kuma to yen n ko mɔgɔw bɛ ka kuma ka juguman de dénoncer mɔgɔw bɛ ka kuma ka juguman de dénoncer minnu ma ɲi k'olu de dénoncer n'o tɛ mɔgɔw fana bɛ ka kuma minnu bɛ ka fɔ k'a ka ɲi minnu bɛ ka fɔ ko Asimi ka ɲi minnu bɛ ka fɔ Sogɛli ka ɲi mais munna maga tɛ kɛ olu la o ye kelen ye ka kuma wɛrɛ f'i ye tuguni k'a fɔ ko mɔgɔw ka fara-farali sababu ye mun ye i b'o fana dɔn o de ye k'a fɔ ko jamanaden minnu filɛ nin dɔw de ye kɛlɛ kɛ k'a jira k'a fɔ ko tasira min tun bɛ fangakɔrɔ bolo ko o de ka dénoncer ka bɔ yen dɔw de fana ko non ko an da tun bɛ dibara la aw minnu y'an dabɔ dibara la aw yɛrɛ tɛ lafiya aw fana tɛ lafiya o ye fila ye bon n'i ko sisan ko jamana kɔnɔ ko kuma ka kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ sigikafɔ fanba yɛrɛ sigikafɔ yɛrɛ fanba belebeleba ye kuma de ni e ye kuma tigɛ e bɛna mun de di mɔgɔw ma a ma nɔgɔn ka sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ o kuma kelen tigɛrɛ de b'a la ka fɔ i kunna i ka kuma dɔ de don yan i ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ tigɛrɛ fɔ fanga o fanga kun an bɛ tila k'a ye tigɛrɛ fɔ kan de bɛ tila k'o fanga in jama fa bɛ ɲinɛ a ka baara kɔ fa bɛ ɲinɛ a nakun kɔ ne bɛ min fɔ régulation ministre ye dɔrɔn a k'a lajɛ a ka gɛrɛ justice la ale ka ministre in kelen tɛ se fanga foyi tɛ a ka ministre in na quoi n'a danna kelen ma a bɛ wari dun de la dénoncer dɔrɔn de la foyi tɛna se ka ɲɛnabɔ tan ala ka hakili ɲuman di binnkanni ani kiiri jugu ani mɔgɔw tɔɲɔlen ni ɲɛmɔgɔ tilenbaliya dɔrɔn de bɛ ka jamana in bɛn tɛ se ka sabati n'a bɔra o la maliyɛn kodɔnnen don maliyɛn kalannen don maliyɛn bɛ min dɔn maliyɛn min bɛ ka jamana fɛ cogoya min na a tɛ se ka kɛ ka jamana jugu ye basi tɛ n'i fo Abdoulaye Diallo an b'i yɛrɛ fo ni k'i waleɲuman dɔn ka sigiyɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na halisa k'a ladɔnniya k'a fɔ ko nɛgɛjuru sira ye 65 ye 65 50 maliyɛn minnu bɛ kɔ kan o kelen don fufu 22 3 65 sigiyɔrɔma 2 ani 50 sigiyɔrɔma 2 ni ala y'o sabati aw yɔrɔ an lajɛ ni ka dɔɔni fɔ ka bɛn ni an ka bi kumakun ye n'an ko ma ko réconciliation des Maliens état des lieux yala o bɛ lahala jumɛn kɔnɔ bi maliyɛnw ka fara ka ɲɔgɔn na ni ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ ci kelen don ni muso kelen don ye hali ni ka sɔrɔ maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko o waleya ma nɔgɔn an ka laɲini kɔni bɛ tali ko de kan maa wɛrɛ bɛ yen an la bonsoir allo Umar Traoré Fuseni Traoré a bɛ cogo jumɛn denbaya dun basi foyi tɛ denbaya la ala kana basi k'i la yarabi bisimila Traoré i dɔwɛrɛ an b'i fɔ ka radio ɲɛmɔgɔ so fɔ ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo u ye foli laminɛ Umar Traoré i ka débat a ka ɲi kosɛbɛ ala k'an bɛn kelen ma dɛ Umaru sigi ka kuma ti yɔrɔ o yɔrɔ bɛn tɛ yen bamananw ko kɔnɔbara cimugu ye da ye ni ye question min posé fulakɛ kunna sisan ni problème bɛ transition na o de ye transition problème ye o ye problème jumɛn ye ka kuma tigɛ jamanadenw na Traoré foyi mɛn jugu ka mɔgɔ kɔnɔ finnen bɔ kuma bɛ dimi ci ka bɔ mɔgɔ dusukun na kuma bɛ mɔgɔ kɔnɔta dɔ k'i hakilila dɔ k'i tagasira dɔ i ye kuma tigɛ mɔgɔ la i ye bɛnbaliya kuru don a ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛ jɔn bolo bi Mali kɔnɔ Asimi ka ɲi Sogɛli ka ɲi an
tɛ an ma deli k'u ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ bolo de Mali fɛ kuma bɛ olu de bolo mais min m'a fɔ ni fiɲɛ de bɛ yen ni fiɲɛ bɛ yen e bɛ qualifier k'i kɛ jumɛn ye k'a tɛ faso fɛ fasoden jugu don fasoden ɲumanya dɛnna fɛn jumɛn na Asimi Gɛn Sogɛli ka ɲi pression ɲɔgɔn tɛ yen diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɔlen don a fɛ fasoden ɲuman fili kɔrɔ d'accord mais cakɛda min ɲɛmɔgɔ bɛ miliyari suɲɛ a ka cakɛda la o fasoden ɲuman dɔ ye wa komisɛri min bɛ yen n'a bɛ polisiw i concours kɛ i pasi tɔ k'i labɛn ka bɔ yen ka a jɛɲɛmɔgɔ ta k'a bila wari kama o fasoden ɲuman dɔ ye wa Tarawele école maître min n'a bɛ sara ta tile kɔnɔ semaine kɔnɔ a ka taa école la a tɛ tɛmɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila o fasoden ɲuman dɔ ye wa Tarawele an kana fasoden ɲuman kɛ dabara an ka fasoden ɲuman kɛ kɛwale ye tiɲɛ don i ka kuma kun ni o ye sigikafɔ ye awɔ e bɛ dɔn kuma fila tɛ ne da kɔnɔ e ye kɛlɛ ko kɛlɛ solution ye fɔlɔ wa kabala ye diɲɛ da kɛlɛ ma kɛ solution ye n'an ma sigi ka kuma Tarawele solution tɛ jamana in na tɔgɔbaw sɔrɔla tɛgɛrɛw fɔla an donna Kidali kalan ta ye mais san tan Kidali tun bɛ mɔgɔ minnu bolo o taara min Tarawele u ma faga u mɛ minɛ a fɔra k'u bolila mais u taara min est ce que ni anw dala Kidali minɛ Kidali tɛ Kidali dɔrɔn ye Segu tɛ Segu dɔrɔn ye cercle de bɛ région de bɛ arrondissement bɛ commune bɛ est ce que force bɛ anw na k'a bɛɛ kɔlɔsi wa ne bolo ni village kelen degun sɔrɔ Mali y'a sɔrɔ ni an bɛ taa sigi ka kuma na côté bɛɛ la marifatigiw de don politikimɔgɔw don diinɛmɔgɔw don Tarawele farafarali min bɛ Mali kɔnɔ bi kami Ala ka ne dan ni ma ɲɔgɔnna farafarali ye Mali kɔnɔ pression ye maliyɛnw fara ka se degré min na ni u ma segin u kɔ ka maliyɛnw sigi ka kuma an ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn dɔw la gɛlɛya tara k'a ɲɛsin dɔw ma jamapolitigiw de don jɛkulutigiw de don est ce que o jɛkulu kɔmɔgɔ o tigi kɔmɔgɔ bɛ se ka kɛ aw fɛ wa mais Fuseni o yafa in dɛ anw mɔgɔ b'o yafa in de la nka yafa in bɛ se ka lasabati cogo jumɛn yala a hakilina kan ka bɔ jɔn na anw jamana kɔnɔ denw yɛrɛ b'aw bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de ye Tarawele n delila k'o fɔ kɛ émission in kɔnɔ ko n'a fɔra ko jamana président foyi t'a sanfɛ ni Ala ka masaya tɛ foyi tɛ jamana marabaga ka sanfɛ ka jamanadenw sigi k'u bɛɛ k'u don da kelen fɛ ni Asimi tɛ maa tɛ Mali kɔnɔ min b'a kɛ mun na n ko Asimi gɛlɛya tala k'a ɲɛsin mɔgɔ caman ma fanga fɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ b'o la politique ɲɛmɔgɔ b'o la Tarawele ni an ma segin an ni olu dɔw kɛ sigi ka kuma an ka dɔw ŋaniya ka dɔw kɛ jugu ye k'a sɔrɔ jugu tɛ dɔw talen don k'u kɛ ɲin ye k'a sɔrɔ ɲin tɛ Tarawele n'an ma sigi an ka kuma ni Asimi ma jamanadenw na sigi ka kuma a bɛ bilikan boli la Ala k'an kisi Ala k'an kisi o ma yarabi o de kama i ka bi thème foyi ma ɲi k'a bɔ baasi tɛ yirigatigɛ yɔrɔ yɔrɔ min jamanaden seko kɛ jamana jɔli la o seko ye jumɛn ye aw bɛ k'a ka kuran jeni de ka téléphone bila jamanadenw ye anw fana bɛ k'an ka crédit ta ka welew kɛ k'an hakililaw di tiɲɛ don a degun ye mun ye k'a dɔw ka ta ka se ka baara kɛ n'u ye nka o t'i ta o bilalen don minɛn kɔnɔ minɛn min a tant que i m'a fɔ k'olu kɛ u ka taabolo kɛ dɔrɔn a kɛra juguya ye d'accord Tarawele ni bɔ kuma na ni min ye jamana ɲɛmɔgɔ u ka segin jamanadenw ma u k'a dɔn ko maliyɛnden min bɛ olu fɛ min d'u fɔ u ye maliyɛnw ka président de ye min b'u fɔ min d'u fɔ a tant que i sɔnna k'i sigi Kuluba sisi in kɔnɔ i ka maraden ye maliyɛnden bɛɛ ye siga t'a la i ka bɛɛ bila hakɛ kelen kɔnɔ ok hakɛ dafabaliya kɔlɔlɔ juguya ba de bɛ anw ka jamana in kɔnɔ baasi tɛ Fuseni
an b'i yɛrɛ fo ni waleɲumandɔn dante foli bɛna ka sugubala mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo n'u maga jibe fo ka barikada fo ka taa se Abubakar Jarakɛ an b'i yɛrɛ fo Joliba TV sanfɛ nɛgɛjuru sira halisa 65 don 65 50 50 ni Ala y'a sabati aw yɔrɔ an lajɛ ayiwa ni ka masala kɛ ka ɲɔgɔn bilasira ni ka ɲɔgɔn baro sabula an y'o fɔ diɲɛ ye baroso ye diɲɛ tɛ to sɔrɔ ye allo Anula n bɛ Ala fo ka barikada a yɛrɛ don alhamdulillah ala tɔn alhamdulillah bisimila an bɛ ka dɔ a ka réconciliation yi a ka ɲi mais an sera k'a kɛ a ka ɲi sinon ko ba kɔni don i ka fɔ o damu de ni sigi ka kuma kɛ yɔrɔ yɔrɔ hali cɛ ni muso cɛ n'a tɛ sigi ka kuma a ka furu tɛ sabati a ma nɔgɔ jamana dun ye bɛɛ de ta don i y'a ci n'o i sɔgbɛli o i ci kɛra toro jamana ninnu bɛɛ bɛ taa jamana bɛ to yen kun an de bɛ to yan an de bɛ jamana fo an ka sigi ka bari ka an ka basi o y'an ka basi de kɔrɔmu yɛrɛ basi mais mɔgɔ min bɛ se ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan bi o de sigi da ye a ye sigi ka ci a ka bɔ a ka kuma jɔn ka bɔ ka kuma Assimi président de la République ale de kan ka sigi ka kuma ale de kan ka buruta wallahi n'a y'a buruta sa wallahi a bɛ ɲɛ sɔrɔ a la mais en tant qu'ale tɛ ka kuma a tɛ ka sigi ka kuma fɔ mɔgɔ si ye fo k'a tɔgɔ ministre i bɛ dɔ bila baara dɔ la a t'a kɛ baga sa ok mais ka comme min ye sigi ka fɔ caman kɛra jamana in kɔnɔ yala est ce que ni Assimi Goïta bɔra bi ka kuma est ce que a nafa bɛ se ka kɛ jumɛn e yɛrɛ bolo merci o de ko don n bɛ k'a se ale de bɛ se k'a ban o ale de wallahi n kalen bɛ ala la n'a ye jama ni Assimi ye lancement kɛ sisan ka jama wele tɛ lamɛn sisan c'est-à-dire i b'a dɔn n'i ye mɔgɔw la i t'a sɔrɔ teli ka ale k'an teli ka taa mɔgɔ dɔw kumana o olu dɔw ko non ani karisa hakilila tɛ kelen mais ani karisa hakilila kelen yɔrɔ dɔ la bon i k'a ye kuma kɔnɔna na sisan bɛɛ y'i hakilila fɔ bon bɛɛ bɛnkan mana kɛ min ye n'i ye baara kɛ nin wala i bɛ nɔ sɔrɔ ka ko la mais ale de bɛ se k'o kɛ bi mais n'ale m'o kɛ minisiri nafa tɛ k'a la sa d'accord mais problème jumɛn bɛ ale fana empêcher ale fana kelen de fanga ye fanga ninnu bolo ka ca fɛn min ye sigi ka ca yɔrɔ mɔgɔ kelen tɛ ka décision bɔ la a ma nɔgɔn o de problème b'an la o de problème b'an c'est-à-dire mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ a ka di cɛ ye ka baara ɲuman kɛ mais c'est pas juste k'a fɔ k'a bɛ ka façon di jamana dirige ale kelen ma pouvoir ta o kuma o b'a yira k'a fɔ ko an bɛ jamana kɔnɔ jamana min jamana kelen ka tigi caman b'a la sa wa wallahi kana siga la a fɔ diɲɛ kan wallahi jamana tigi la kɛ wallahi non kana siga la o fana kɔni a tigi ka ca yɛrɛ yɛrɛ de nin bɛɛ n'a hakilila de don koyi donc ninnu bɛ ka ɲɔgɔn gasi sigi fɛnw dɔ de kama koyi pour ne pas que fitinɛ wɛrɛ ka wuli ɲɔgɔn cɛ koyi sinon n'a sɔrɔ ko mɔgɔ kelen de don an voté o ye o de sigira a bɛ se a ka décision ɲɛnama ta an y'a sɔrɔ an bɔra ni problème kɔnɔ a mɛnna o d'accord donc problème ko dɔrɔn de la réconciliation a b'o min dutigi quoi baasi tɛ c'est un commandement dans un bateau ça baasi tɛ commandement tɛ se bateau kelen o tɛ kɛ o siga t'a la mais aw n'u sɔrɔ su ɲɔgɔn cɛ ko mɔgɔ ko capitaine bɛ général bɛ jɔn de bɛ jɔn na ko bɛɛ bɛ dɔ de lamɛn ka to dɔ ta la mais n'a sɔrɔ bɛɛ woro mɔgɔ tɛ kama a tɛ ɲɛnabɔ koyi d'accord mais n'ale bɔra sisan k'a jɔ a jɔ la sisan n'a bɛ se dɛ maa pouvoir t'a la so n'a y'a kɛ wala jamana mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan sa wala baasi tɛ an b'i fo ala ka ɲa ya rabbi kɔrɔfɔ bɛ dan ni min ka kɔrɔfɔ bɛ dan sigi an ka laseliw bɛɛ lajɛlen na ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ni sagani na mali kɔnɔ mali kɔ kan minnu sera ka don minnu ma se ka don bɛɛ lajɛlen baraji b'a nɔ la ni ala m'an ka jɔna juru jɔna aw ni anw na ɲɔgɔn sɔrɔ alamisa don ka kuma kun wɛrɛ bɔ aw ye ka bɔ ka bin jamana lahala kɔnɔ ka dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo Augustin Subibi régie kɔnɔna la fo ka taa se Yusuf Sangare ma fulakɛ nɔrɔ ma an b'a yɛrɛ fo dante foli min na Salimata Ouedraogo Musa Haidara Lamine Kulibali an b'u bɛɛ lajɛlen fo radio fan fɛ Katika ka den mandi Bɔka Tarawele Garan bɛ an b'a yɛrɛ fɛnɛ fo Sanogo fɛnɛ bɛ yen nɔ an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn Musa Juguni Musa Temine ne yɛrɛ karamɔgɔ don an b'a yɛrɛ fɛnɛ fo 20h30 wagati tuma dɔ a n'a ka invité du jour Jamil Bitar u na ɲɔgɔn sɔrɔ kida don jamana lahalaw la ka ayiwa dɔɔni fɔ a ko la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ ɲɛna k'aw ka bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalam Falilu boutique ale filɛ nin Badalabugu Falilu couture o yɛrɛ dugumala la ni aw donna dɔrɔn aw numan fɛ Daraman ni Alima bɛ ka aw bisimila ko cɛ ɲina téléphone 82 30 00 00 Falilu fɛ ye ko ye fɔ ko ban Dit à faux, le débat du soir, interactif.